Ne tɔgɔ Madame Suguna Mariam Traoré. Ne bɛ bɔ 15 ans Bugu. Ne kɔni bɛ feere de kɛ. N bɛ minan caman feere. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya n dɔnnen don gabakurunin ani couche ani frigo baara de la. Ne u ka ne sugandi a sɔrɔla n ka ladɔnniya fɛ baara in kɔnɔna na. N bɛ baara in na a mɛnna. N cɛsirilen don a la. Baara in kɔni n ka ko bɛɛ de b'a kan. Baara in kɔnɔna na a degun yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ sɔrɔ fond de roulement caman tɛ n bolo ka baara in kɛ. N yɛrɛ mana n cɛsiri ni n ye tɔnɔ minnu sɔrɔ feere in na n b'o de kɛ. Mais k'a fɔ ko n sinsinnen don kosɛbɛ feere in na o bɛ n jɛ. N bɛ fɛ ka feere in bonya kosɛbɛ quoi. Ka hali magasin sigi ka n yɛrɛ tɔgɔ la. N bɛ fɛ k'o kɛ parce que n bɛ sodala feere de kɛ fɔlɔ dukɔnɔ feere. Awɔ. Ayi ne ma deli ka dɛmɛ sɔrɔ ten. An komi an bɛ dɛmɛw sɔrɔ an ka fɛngɛ la association de personnes handicapées u bɛ formation k'an kun. An ka dɛmɛ fanba baselen don o kan. Welekan min bɛ ne bolo ka lase musow ma o ye de k'a fɔ musoya tɛ ko tiɲɛ. Muso an k'an cɛsiri surtout an muso lojurutɔw an k'an k'an cɛsiri an man k'an ban ka to so ka da lojuru kan. Dɔw bɛ fɛn fɛn kɛ an yɛrɛ k'an cɛsiri hali n'an ma k'u la an ka k'u kɛrɛfɛ. Voilà.